Nin tɛ Sunjɛ ye walahi ne ni Sunjɛ mɔgɔ fila bɛnnen yan lafarabaga foyi t'an na walahi a kariyalen don k'an faga. Sabari. Nam. Biriki ta cogo dɔ dɛ. Awɔ. Kana na kari. A jaanin don koyi a tɛ kari. N gɛn ma biriki labɔ. N y'a mɛn. Ne bana t'a la dɛ. Awɔ a nɔgɔyara o. Sabari. Nam. Ne ma se k'a faamuya k'a fɔ halisa Sunjɛ ma se k'a kɔrɔkɛ faga. Jigiba ne yɛrɛ fana bɛ k'an yɛrɛ ɲininka o la. Nin kelen bɛ ka ne dabali ban dɛ. N'a fɔra k'an bɛ e Sunjɛ min kɔ halisa e ma se k'i kɔrɔkɛ faga wa ni Sunjɛ y'a kulonkɛ kɛ ni kɔrɔkɛ in sera Sunjɛ la an bɛɛ de ka malo b'a la. Kana ne kɛ Sunjɛ kɔrɔ ko a kɔrɔkɛ in sigilen don. Ne kɔni bɛ min dɔn kɛlɛla fila walahi ni min kɔnna ni min farati sebaaya y'o ta ye. O kɔni ye tiɲɛ ye. Kana ta gɛrɛ Sunjɛ ko nin kɔnɔ ko a kɔrɔkɛ in sigilen don ten. Ayi u bɛɛ de bɛ labɛn na o. U bɛɛ bɛ labɛn na cogo o cogo. I ka kɔn i kɛlɛ ɲɔgɔn ma o ka bisa a ka kɔn i bɔ. An bɛ jumɛn de fɔ tuguni a bɛɛ de fɔra Sunjɛ ye o. N'u y'a fɔ Sunjɛ ye ko an bɛ ale de kɔ a k'i kɔn a kɔrɔkɛ in ma n'o tɛ ni kɔrɔkɛ in kɔni sera a la an bɛɛ de ka malo b'a la. An bɛɛ ma fasa fili de koyi n'o tɛ Sunjɛ kelen ka malo tɛ nin ko la an bɛɛ ka malo de b'a la o ɲuman ye min ye an kana Sunjɛ to a yɛrɛ bolo an ka ko bɛɛ kɛ. An tɛ taa so. Yaasa a bɛ se ka kɛlɛ in kɛ. Ayiwa. Nse, kɔkɛ, dugu kɔnɔ mɔgɔw, kɔni baasi tɛ yen. Nse, To dun a ma mɔ. To a mɔna sɔnni a bɛ mɔ. Kɔkɛ, hakɛ to dɛ, ne mago kun b'e la o. O ka di. Awɔ a ka di. N fa tɔgɔma ka kuma de don. N fatɔma nana fɔ n ye k'e n'a tɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ k'a bɛ tile 3 bɔ. Den n'a mansa cɛ datigɛdala man ɲi ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Ni den ye bugɔli ko kɛ i b'a bugɔ. N'a ye nɛni ko kɛ i b'a nɛni. Mɔgɔ man ɲi k'i datigɛ den na dɛ. Datigɛdala man ɲi dutigi n'a den cɛ dɛ. Ne kɔni y'a faamu cogo min na e dusu de ka teli i bɛ sabali i y'a mɛn. Kana n jalaki jo kan. O man di dɛ. N y'a mɛn. Yala i ni mɔgɔ tɛmɛ ja la. Ayi e kana kɛ kɛlɛ ye sa kɛlɛ tɛ o kɛlɛ tɛ. Jigiba tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Ne ye kuma sugu bɛɛ dɔ fɔ Jigiba ye. Bɔ Sunjɛ kɔ Sunjɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Mɔgɔ b'i teri sɔn bɛ ta f'a ka cɛɲa. O ye tiɲɛ kɔkɛ. Dugumɔgɔ b'i bɛnna ka ko Sunjɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Zon don a bɛ mɔgɔ ka fɛn ta a tɛ mɔgɔ kuma mɛn a bɛ fɛn kɛ fɛn min y'a ja mɔgɔ tɛ kuma fɛn o fɛn y'a ja b'o kɛ ni e tugura o kɔ sini ma sini kɛnɛ ma yala an bɛ se ka jigin da e kan. O ka gɛlɛn. N'u y'o kuma min fɔ Jigiba k'i filɛ k'i jɔ ka dimi o la. N ko komi ne de ye n ka dutigi ye ni ne ko ne bɛ min fɔ ni e tɛ sɔn ne ta ma ni e ye dutigi walima ni ne ye dutigi ye an bɛn'o dɔn. O tɛ sa a bɛ ɲɛ a ma ɲɛfɔ ne ye tan ne kɔ kɛ. T'a f'i ye tan o. A ma fɔ dɛ. A t'a f'i ye tan. Bi denmisɛnninw o ma nɔgɔ dɛ n bɛ min fɔ e ɲɛna e k'i bolo de dusu kan i y'a faamu. Kuma tɛ ne fɛ koyi ne ka mun kɔni min ye a ka Sunjɛ k'a to yen walima a ka ne ka du ye k'a to yen. N bɛna ɲɛfɔ a ɲɛna n'a nana n yɛrɛ bɛ kangari gɛlɛn da ye ka fara i ta in kan. E bi den a m'a fɔ ne ye nin fɔcogo la o
ani fa farala min kan m'a fɔ n ye tan ala ka hakili ɲuman di denmisɛnnin bɛ tugu mɔgɔ langolo k'a bɛɛ bɛ kɛ a bɛ gɛrɛgɛrɛ ta ka n'a bɔ mɔgɔw kan Natane. Naam kɔrɔ. Ɲɛ ne ka shamsu fuma in dɛ. Min bɛ kaka la kun. Dayi ne ma ye. Jɔn ka sigi kana. A bugulen bɛ yan han. N'a sɔrɔ a korilen tɛ a b'a sɔrɔ b'a ka dɔ fara fan in kan. Ne ko Natane. Naam. Ne ko e ma muso kura ye sɔgɔmaden na. Ne tɛmɛna ka to cɛfin fɛ yen. O ka di. N'i b'o miiri ka kɛ ko wɛrɛ ye a tɛna kɛ dagabana ka ko ye. Dagabana. N kɔrɔkɛ. Suja. Suja ta in taara ka fɔ dan kun. Suja tɛ ma ka kuma mɛn. Yiriba. Balimaya mana gɛlɛya cogo o cogo a ye sigi ka fɔ kɛ. E de ye kɔrɔ ye. Sunjɛ tɛna ba e bolo abada. E ko sigi ka fɔ dɛ. Kuma jumɛn bɛ ne ma fɔ Sunjɛ? Kɔrɔfɔ jumɛn bɛ ne ma min ka Sunjɛ kulo kɔnɔ? Sunjɛ tɛ maga kuma mɛn koyi. Min mana diya ye dɔrɔn a b'o de kɛ. A tɛ ne yɛrɛ dakɔnɔ kuma lamɛn tuguni. Ne kɛlɛ b'u namugula sogo ye. Ne tɛ dɔwɛrɛ kɛ tugun koyi. Yiriba. A ye gɛrɛ dugu maakɔrɔw la. U ka Sunjɛ wele a ka sigi ka kuma kɛ. Ne hakili ɲɛ b'a fɔ. An bɛ gɛrɛ maakɔrɔ jɔn na dugu in kɔnɔ yan k'o bɛ kuma Sunjɛ fɛ. E ka dɔ yira bani. A dɔ yira. Maa o maa bɛ dugu in kɔnɔ k'a bɛɛ ye maakɔrɔ ye. Muso fara cɛ kan. Nin bɛɛ kumana Sunjɛ fɛ. A y'a to jɔn ta la. Ala ye kaya sɛmɛ jɔn na dɔɔnin. A ye Sunjɛ to yen. Sunjɛ min mana jigin hakili la a b'o de kɛ. Denmisɛnnin tɛ maa tiɲɛ koyi. Maa de b'i yɛrɛ tiɲɛ. A ye Sunjɛ to yen. Diɲɛ bɛna Sunjɛ la ten. Wa o ye fɛn min na yɛlɛ da ɲin tɛ fɛn min da. Ne tɛ foyi fɔ Sunjɛ bilen. N kɔrɔ a mana kɛ cogo cogo e de balima don. N tile n fatɔma ye mɔgɔw kɔni baasi tɛ yen n fatɔma e ye kuma fɔ ne ye fɔ cogo min na o ma kɛ o kɛcogo la dɛ e fa ye kuma ɲɛfɔ ne ye sisan cogo min na ani e y'a fɔ ne ye cogo min na o tɛ kelen ye dɛ n fatɔma mun b'e ni Sunjɛ cɛ Fɛn tɛ ne Sunjɛ cɛ. n tɛ nkalontigɛ fɛ dɛ n tɛ nkalontigɛ fɛ dɛ n bɛ tilen k'a fɔ ne ko nkalontigɛ ye ni tana de ye hɔrɔn bɛ minɛ a dalakan de ma bɛɛ bɛ cɛnin dɔn dugu kɔnɔ jogo min b'a la jogo ɲuman kisɛ kelen tɛ nin kamalen na dugu kɔnɔna na ne y'i tagama ɲɔgɔn kɛ o dun den ka ɲi sagala ni ba ye dɛ e tulo bɛ n kana i kana ne sigi malo kɛnɛ kan e tulo bɛ n kana n ka n'a ye ɲɛ na n ka n'a mɛn n tulo la k'i ni kamalen bɛ yalala ɲɔgɔn fɛ tuguni e tulo bɛ n na ayiwa n'i y'a mɛn n kana mɛn tuguni dɛ wuli ka t'i ka ci la n yɛrɛ bɛna don ka bɔ. Musajɛ. Ne ko Sunjɛ e dun bɛ ne wele cogo di tantɔ i n'a fɔ i ka jɔn minɛlen. Musajɛ tiɲɛ don i tɛ ne ka jɔn minɛlen nka dɔn k'a fɔ k'i ye ne ka jɔn sannen de. Hei Sunjɛ kɔrɔ t'i kɔnɔ ko ne bɛ nafolo sigi de la yan dɛ ne bɛ hɔrɔnya o ni danbe sigi de la du in kɔnɔ yan. Nafolo tɛ se ka ne san dɛ wa ne ni ɲɔgɔnna caman. Tiɲɛna Musajɛ i fara fo k'i halɛ i b'o kɔrɔ dɔn wa i fara fo k'i yɛrɛ kɛ o y'o de. Sunjɛ ne bɛna min f'i ɲɛna i tulo dayɛlɛ k'a lamɛn ne fɛ kulonkɛ finman n'a jɛman i si bɔ a la pewu.
Jigiba e bɔra ka mun kɛ ne nin Ba mina taa nɔgɔ fɔlɔ ka taa tomati kari de. to yen Jigiba ne bolofɛn fɛn o fɛn a bɛɛ k'a to yen o da ka di e ni ne fila bɛɛ la i tulo bɛ ne kɛ n bolofɛn fɛn o fɛn a ye ka to yen kana maga foyi la i y'a mɛn kɛ min bɛ k'o tɛ ne kɔ nka e ni ne m'e faga e bɛ ne faga ja ne bɛ di sunjata ne fɛ yala n'i y'a ban waati min na i ne an bɛ kɛ ɲɔgɔn mɔgɔ ye Mama ni nɛgɛ k'a fɔ ko ne ye ci min fɔ maa ye k'a y'a fɔ ba ye. Ka d'a kan e ni ne tɛ kulonkɛ kɛ ka da an yɛrɛ nagakɔrɔ yan dɛ f'i bɛ kulonkɛ sama ka taa se fo ne mansaw ma Sunjata ne bɛ min f'i ɲɛna ne mansaw ye ne ka mɔgɔbaw de ne mansaw ye ne ka yiribaw de ne t'olu dɔn bonyafɛn ye kɛ ne bɛ n taw dɔn bonyafɛn ye i tulo b'a la O ye nimɔgɔniya bilalen kɛrɛda fɛ wa? awɔ Tiɲɛ yɛrɛ la. Nin tɛ ka ni fɛntigi sigilen sɔrɔ a ka fɛn kunna k'a ɲininka ko nin ye jɔn ta ye wa? ne ko Sunjata e t'a lajɛ ka sigiyɔrɔ wɛrɛ ɲini i yɛrɛ la ka dugu in to an ye ala kama wa e fɛ ko finman jɛman negi den kelen t'anw na dugu in kɔnɔ yan i negi den kelen t'an na dugu in sigi la yan denmisɛnnin b'o la maabakɔrɔ b'o la hali denyɛrɛnin minnu mɔyina bi olu bɛɛ b'o la i t'a kɛ ala ye i k'an to dugu in kɔnɔ an ka lafiya i bɛɛ komi zurantɛrɛ jeli de b'i la taa an ka lafiya sa Musojɛ ne b'a dɔn hali a tɛ e n'i cɛ bɛna laban ne bolo jɔnya la n'o ma kɛ ja maaw b'a la k'i ka fako kuma min fɔ kɛ fɛn ma ka jugu n'o bɛɛ ye an b'o n'o y'an ɲɛ la yan Sunjata o tɛ kɛ Anula ma Naam. Anula Enji. nam Ni e bɔtɔ ye min? Ji ti dɔ bɔ yala la. I t'i sigiyɔrɔ kelen ji. Ji nin y'a tile 3 ye. Ne m'a fɔ n k'aw ka taa kaba bɔ a kolo la. Han ji. awɔ O dɔrɔn tɛ. Kunna sini k'a ka taa an ka jabaforo sɔn. Ji i ma sɔn. Jɔn minɛ i taara ne ka jabaforo sɔn. ayi dɛ N'i ye 1 da 2 ka sa n'i da fara. Fɛn min e tɛ ka kɛ maa ɲɛnama ye. I tɛ ko to ko k'i to. I kana ne nimisa an ka den wolo la dɛ. Maalankolon bilalen. ma ni deli hakɛ to n jo foyi t'a la n'ala sɔnna a ɲɔgɔn 2 tɛ kɛ. Ji. Ne bɛ sɛgɛn min na furu la. I bɛ dɔ dɔn a na. I kana ne ka sɛgɛn kɛ fu ye dɛ. Ne jigi ye aw de ye. Ɔ ni nin ye kɛcogo ye. Ji. Jigilatigɛ bɛ n kan dɛ. I b'i deli. I yɛrɛ kɛ den ɲɛnama ye. Bakura Anula Yiriba basi t'i la kɔni baasi foyi tɛ yen.
kɛnɛ. Bakuru a man kɛnɛ dɛ. A dun kɛra de mun b'i la. Sunjɛ ko kɛ. Ne b'a dɔn i b'i seko la dɛ. Nka halisa dɔ fara i ka cɛsiri kan. Sunjɛ kɛlen don ka bɛɛ tɔɔrɔ. I mana bɔ dugu fan o fan bɛɛ ko Sunjɛ. Cɛw ko Sunjɛ, musow ko Sunjɛ. Sunjɛ ye jɔn ye? Sunjɛ ye don jumɛn den ye? I tɛ se ka bɔ fan si fɛ bɛɛ bɛ kulela Sunjɛ. Ne b'a dɔn i b'i seko la dɛ. Nka halisa dɔ fara i ka cɛsiri kan. I ka Sunjɛ wele ka kuma n'a ye. A ka fara mɔgɔw la ten sa. N y'a mɛn. Tiɲɛ na i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Kɔkɛ a kɛra sɛgɛn ye bi dɛ. Dɔɔnin. Hali dumunikɛ ma ɲɛ a la. Kɔngɔ yɛrɛ de tɛna bi koyi. Kɔkɛ ni kalama taara. Kɔkɛ n'i ma ko in kɛ dɔɔnin dɔɔnin ka dumuni kɛ i fari bɛ bɔ i la dɛ. Wa a bɛ kɛ cogo di? Ne ko kɔkɛ munna aw bɛɛ kɛlen don ka Sunjɛ ye k'a to yen maa si tɛ fɛn fɔ Sunjɛ ye. O bɛ bɛn. Wara min ko a kun ka ci. Ɲama t'o la koyi. O kɔni. N'i y'a ye an y'an pan Sunjɛ kunna. N'o tɛ a kelen tɛ maa ye dugu in kɔnɔ dɛ. Sunjɛ fa jogo o jogo bɛ Sunjɛ la a y'a yafa de. Kɔkɛ. N y'a dɔn a fa kun bɛ taa. Sunjɛ fa bɛ sa don min na dugu in kɔnɔ yan saya man di maa ye dɛ nka a diyara dugu in tilancɛ bɛɛ. N'a saya bɛ diya maa ye kɔkɛ. N'i ye maaw ni tɔɔrɔ ka maaw degun sigi la maaw k'a la deli i ka taa. O kɔni n'i sara maaw na lafiya. Hali o sanja la n t'a dɔn ni hakili b'a la. Zanga tura min tununna. K'a kun bɛ dugu labɔ tan. Turabilen. N ko Sunjɛ de y'o fa fuga kɔnɔ. Kɔkɛ wala. K'a sogo doni ka taa fɔ n'a ye fo Bakɔrɔba ka bugu la. Ja Sunjɛ banko tɛ diɲɛ na koyi. Ne ko mun den suguya ye de. N ko a kɛra i b'a fɔ ko maanifin soma ma yɛlɛma. O kɔni don. Ni aw k'o la ko an ka kuma o fɛ o kɔni ye tɔ k'a jɛ koyi. Ala kɔrɔkɛ ka saya ko a nɔ b'o la. Kɔkɛ wala. Ayi kuma dɔw kelen la maa fa. I ka tigɛ n na n'i ye ko in ta k'a sɛgɛsɛgɛ ale de y'a fa. Ne min bɛ Sunjɛ kun dɛ ne bɛ se ka da la Sunjɛ banko tɛ yen dɛ. N'a bɛ ko wara de. Maanifin bɛ se ka sa i kunkolo pɛrɛlen don. I y'a kunkolo a kɔrɔkɛ kunkolo de pɛrɛn ni dabakala ye zabandu kɔrɔ. Hali bi Sunjɛ bɛ balolen mun na aw m'a fa. U balima dama tɛ wa. Kɔkɛ balimaya tɛ maa fa la dɛ. N'i ye maa fa i yɛrɛ bɛ fa de. Ne y'o de fɔ ko n ko n'a de sera maa wɛrɛ kɔni ma anw ɲɛnama ɲɛna dugu in kɔnɔ yan. A b'a fa. Ayi fali b'o sɔrɔ yen bilen wa. A ka haramu an b'a fa. Fo an bɛ dugukolo fa nɔfɛ. N'o tɛ Sunjɛ n'aw ka dugu denmisɛnnin bɛɛ halaki k'a ban pewu. N ko kuma dɔw la ne bɛ dan tɛ sunɔgɔ de. Cɛnni ɲɛdimiya bolo. Kɔkɛ fo ka se yen. A ka haramu. Kɔkɛ ne bɛ siran ɲɛ o la kusa dɛ mun bɛ n'a cɛ. Min bɛ ne ni a fa cɛ o dogora e la de. E ka nali san. Sunjɛ tɛ cɛ ka kuma mɛn a tɛ muso ka kuma mɛn dugu bɛɛ de ko Sunjɛ cɛ ko Sunjɛ muso ko Sunjɛ ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna ko kɛ nin ko la sa hali sisan ne ni cɛfin bɔra a kuma la. Ba cɛfin. Ba cɛfin ko
k'a data la bi a data la sini Sunjɛ ka ko finman n'a jɛman k'a kana sara a la n'i yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ ye k'a fɔ ne tɛ cɛsiri la Sunjɛ ka ko la ne cɛsiri tɛ fila ye ɲɛ dɔ kɛ dɛ a ka nɔgɔn n'ala y'an si ka sini dugu ɲuman jɛ ne bɛ taa sɔnni kɛ min mana bɔ o kɔfɛ an n'o fɔ ɲɔgɔn ye ale kelen ma wolo dugu in kɔnɔ koyi Yiriba an ka o kɛra nka sɔnni ko in a ka di kɔni cɛw ko k'i k'a to musow ko k'i k'a to e bɛna kɛ jɔn ye a kelen de wolola a kelen ma wolo tiɲɛ don ni maaw ko i k'a to n'i m'a to n'a to nin kɔrɔ i kelen b'a cɛ o ye tiɲɛ bɛɛ nana e ka kɔɲɔ la yan a ka haramu faama kɔrɔkɛ hali bi san joli ko ye keleya ye sa o Sunjɛ ba bɛ furu don min ne ye sɛgɛn min kɛ o kɔɲɔ don ala ni kira de b'a dɔn fo dugu maaw ko kuma ko ni de ye kɔɲɔ cɛ wa n ko ayi n ko ne bɛ k'a kɛ dugu in an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de e ta sera a ma ɲumanya sara n ko a ma na a ka maa ma na u ka duden si ma ye e ka kɔɲɔ don ye e m'a fɔ ko maa ɲɛnama tɛ wa maa b'i yɛrɛ sɛgɛn maa lankolon ka ko la wa ne tun bɛ fɛ a ka ɲɛ de ne ko kɔkɛ maa ti da kunna di dɔn dɛ hali ni dugu bɛ kumana Sunjɛ fɛ n'a m'olu ta mɛn e bɛ se ka kuma a fɛ a b'e ta mɛn o a fa jɛɲɔgɔn tɛ ya fa jɛɲɔgɔn de tun ye ne ye n'o tɛ a fa jɛɲɔgɔn tɛ ne ye komi kabi an ye muso furu ne n'a ma ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ f'u ka taa s'a ka saya ma an ma ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kɔkɛ o tɛ teriya ban koyi o kɔni o y'an ta in ba koyi n'i ye ne dɔ i dɔ ye ne b'i minɛ dɔ ye n'i yɛrɛ ma ne dɔ i dɔ ye i mɔgɔ ne mɔgɔ kɔkɛ dɛ wa n'i ma fɛɛrɛ kɛ Sunjɛ ko la Sunjɛ tiɲɛna dɛ hali n'i m'a kɛ Sunjɛ fa kama i t'a kɛ an ka dugu denmisɛnw kama Sunjɛ kana n'an ka den bɛɛ tiɲɛ an sigilen Mamu ne bɛ k'a bɛlɛn koyi n bɛ k'a bɛlɛn dɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko taa ni ka segin bana k'a tɛ maa to an bɛ sira cɛnin ɲɛ koyi n ko n'i bɛ taa don an ɲini na n'i n'a bɛnna i bɛ sira fara de a kɛlen komi mɛlɛkɛ sira an ɲɛna wa i b'a dɔn i ja de bɛ tigɛ kɔkɛ bɛɛ de bɛ k'a den ye ɲɛna bɛ maa ja tigɛ dɛ bɛɛ de bɛ k'a nin fɔ e wolobali k'e bɛ na an ka dugu kalaya ka d'a ma Sunjɛ ne ko mun de b'i la n bɛ segin k'i ɲininka Sunjɛ mun b'i la fosi tɛ ne la mun b'e bila kɛwale jugu la dugu kɔnɔ cɛ mana wuli ko e Sunjɛ muso mana wuli ko e Sunjɛ dɔ kɛra sa nin sera ba ye ten sa kuma tɛ yen ne bakura ma mun fɔ e ɲɛna nka e tɛ maa si de lamɛn mun b'i la Sunjɛ ko dɔ kuma sera a ka di n ye i k'a lajɛ i ni Yiriba ka bɛn i y'a faamuya wa ayiwa baasi tɛ wa hakilina min b'i la a bila dɛ ba Nji ante aba ni bara aba baasi foyi tɛ yen nɔ aba kelen bɛ o ka di awɔ ka di i ba ma bɔ wa o bɛ sigi wa ɲɛ dara saga gɛrɛnin ka kunu bilen wa Nji Naam mun dun kɛra ba ne kɔnɔ gannen don ka sɔrɔ ma fɛn minnu don mun kɛra mun de y'i sɔrɔ foyi ma ne sɔrɔ kamana ganna mun de la ba Sunjɛ ko de kɛ n bɛ ka ne kɔnɔna fili kosɛbɛ
ne yɛrɛ ma foyi faamuya Sunjɛ ka hadamadenya na ne ko Sunjɛ ko in ji tigɛra min ye Nji fɛn dɔ bɛ maa la i ta tɛ ne tun bɛ fɛ ka n ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban ne tun tɛ fɛ ka Sunjɛ ninnu ka ko ɲɛfɔ maa si kelen pe dugu in kɔnɔ tugun nka n bɛna a ɲɛfɔ i ye bi i k'a to i kɔnɔ dɛ i n'a fɔ i da kɔnɔ kilisi a bɛ diya n kosɛbɛ Sunjɛ fa ne ni a ma kɛlɛ dɔ wɛrɛ la koyi aw kɛlɛla de awɔ ka d'a kan kabi an fitinin anw bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen tun ye ɲɔgɔn ye wa mɔgɔw ye kuma caman fɔ an ma an ma fara fo ka na taa se an muso furu ma an ma fara nka an ye musow furu waati min a fa ka juguya nana bonya de a ka ɲɛngoya nana bonya a kɛra maa jugu ye i b'a fɔ ne tun bɛ min dɔn ko m'o tɛ ka d'a kan a ka muso furu don ne de y'a sɛgɛn n'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ nka don min na aw ba ka kɔɲɔ bɛ kɛ Sunjɛ fa sen ma da du in kɔnɔ ka d'a kan a tɛ fɛ ne ka hɛrɛ sɔrɔ a tɛ fɛ ne ka taa ɲɛ o kɛlen ne ye yɔrɔ ma janya a la dɔɔnin bawo tɛ maa jɛɲɔgɔn ye fiyewu juguya nana bonya kosɛbɛ o y'a sɔrɔ a fa tun bɛ yan boli de tun b'ale bolo subaga a bɛ n kɔ k'i bɛ taa aw ka foroba boliba ta Sunjɛ ni e y'o kɛ ne ni e an bɛɛ b'an ta yɔrɔ ɲini i k'an ka tugu an ka maakɔrɔw kumakan de kɔ e faw y'a bila da min na e m'an ka dankari k'o la fiyewu sabali dɛ Sunjɛ a dɔn ka fɔ ko maakɔrɔ de bɛ fɛn fin jeninen dɔn sabali e m'an ka sɔn ko dɔw ma dugu in kɔnɔ bilen i ka kɔrɔfɔ mɛn bakuru a ka haramu ne tigɛlen bɛ i la cogo min na ne b'a dɔn i tɛna ne sigi k'i kuma ne fɛ bɛɛ ma bɛn a ka k'e ye subaga ye wa i ye subaga de ye ala m'i sɔn den foyi la den ni kelen wa ne yɛrɛ y'o fɔ a dɛ nka n'i ye maa caman ɲininka u b'a fɔ k'e ka subaya de kɛra sababu ye k'i den ye ne kun m'o kun ci san yan tuma o ni dalen don dugu in masaya kan nka n y'a daminɛ ale de la k'ale bɔ ɲɛ sira la hali n'i y'a ye e bi i bɛ diɲɛ na ala ni ne ba su sababu de don n'o tɛ san yan tuma ne kun ye bakura da ci sɛden ni kantigɛ hali baya t'a la mɔgɔ da ma y'i fa ka muso kuma la n'o tɛ walayi e tɛ ne fa muso ye
ka boli a tɛ fila fɔ o juguya bonyanen a y'a fa in de faga a wolofa awɔ walisa a bɛ se ka boli in ta cogo min k'a ye fa in faga ka boli in ta dugu in kɔnɔ y'a don a ma dogo maa si kelen pe la hali sɛw minnu bɛ yan dɛ olu y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ dugu in na a don tile ma bɔ a ka haram tile ma bɔ a don f'a dugusɛjɛ kab'o kɛra maa si ku de ma lafiya dugu in kɔnɔ yan bilen o tuma na o ye mun boli sugu ye foroba boli de wa tari duguci boli don ni foroba boli don foroba boli don nka ale de tun ye ko in ɲɛmɔgɔ ye o boli bɛ balolen halisa hali sisan a bɛ yan nka fanga de dɔgɔyara cɛnnigeɲɔgɔn bɛ yen dɛ nka fanga de dɔgɔyara ka d'a ka janfaw cayara a ko kɔnɔ maa min y'o k'a fa la ni o den nana nin sira suguw ta dugu kɔnɔ o tɛ bali maa la koyi an yɛrɛ bamananw m'o de fɔ ko n'i ye faliden n'i ye boci la a y'a dege a ba de kɔ dɛ wa Sunjɛ y'a ta in dege a fa de kɔ a ma bali ne la dɛ ni y'a faamu boli ma an fɛ dugu in kɔnɔ yan a bɛ yan Sunjɛ ninnu ka bonda la a bɛ yan a b'u ka bulonba kɔnɔ a y'a fa faga boli in de kama a kɛra hɔrɔnw ɲɛna dugu in kɔnɔ yan wa maa si kelen pe de m'a fɔ a ye ko a ma ɲɛ ne de y'a jɔ k'a fɔ a ye piyan n y'a fɔ a ye n ko cɛkura i ye nin waleya min kɛ nin bamanan kamalen man ka nin kɛ n'i ye nin kɛ bamanan i ye maaw de kuma suli wa i y'an ka dugu kuma suli n ko tu ne tigɛra e la k'a ta o don fo ka n'a bila bi la a kɛra i n'a fɔ ne de ye bo fɔ a segi la k'a da cɛkura kun o kɛra mangoya daminɛlen ye sa koyi wa a y'a fɔ ne ko ale bɛ ne kabila latunu ko cogo di k'a bɛ ne kabila latunu wa k'a bɛ n si latunu de koyi n ko a ma a faamu o kulusi don fɔlɔ koyi wa a yɛrɛ tɛna se k'o kɛ abada maa si kelen pe ma kuma sabula bɛɛ lajɛlen tun bɛ siran an ɲɛ an m'an ta la dabaŋwala b'a ta la fo ka n'a se a ka saya ma a ko b'a kɔnɔ wa ko hali n'ale dɛsɛra ne la k'ale b'a ɲini dabama fɛ minnu bɛ bɔ ale la olu ka ne si latunu wa n b'a dɔn k'a fɔ hali sisan o mɔgɔ b'a ka du kɔnɔ nka abada ala tɛna sɔn ka kɛ sabula ne ye dɛmɛ min k'a ye dugu in kɔnɔ yan a ma dogo ala la koyi maakɔrɔba caman b'a kalama dugu in kɔnɔ yan ne y'a faamu sisan kun min na Sunjɛ sen tɛ to an ka du in kɔnɔ yan
Sunjɛ b'a ka nin ko bɛɛ la ne tile kelen ma Sunjɛ y'an fɛ yan ni e ka fɔ tɛ ne t'a dɔn ko e ni Sunjɛ fa ye teriya kɛ hali tile kelen tiɲɛ yɛrɛ la maajugu tɛ kɛ dɔwɛrɛ maajugu kɔ ne jaa den tɛ dɔwɛrɛ ye n tɛgɛ nɛ ko fɛn min bɛ se a dun kɛra cogo di mun kɛra subaga bɛ n kɔ pai okay anula foli tɛ bita in na koyi bita in a teli ni foli ye bi kɔni e b'i ɲɛna ta de ne ye walima Sunjɛ ne ka baramuso an sera fɔ ye an tɛmɛna yen kan yɛrɛ ana ye ko bita in ka jugu sa dɛ a ka jugu n'o bɛɛ ye e kɔni b'i ɲɛna ta bi de ne ye walima Sunjɛ ne ko kɔkɛ o dusukun bɛ se ka kuru i b'a fɔ ko kunberekun wa ayi o tɛ se ka kɛ Sunjɛ ka ko kɛlen don k'an bɛɛ de tɔɔrɔ a bɛ i n'a fɔ den wɛrɛ de ma wolo du in kɔnɔ yan ni Sunjɛ tɛ Sunjɛ ko in dayɔrɔ t'a la fan si fɛ nka a ko ka nɔgɔn e kɔni ta fan o bɛ bɔ a la pewu Sunjɛ bɛna ne sɔrɔ yan a bɛ kɛ ten e sago de bɛ kɛ o n'o kɔni ma kɛ kɔkɛ n'o ma kɛ ne bɛ n kali ne bɛ taa ka du taw bolo yan musojɛ a ma s'o bɛɛ la ne bɛ taa dɛ a ma s'o bɛɛ la e ka sabali nin buguli ne yɛrɛ tɛ nin ne tɛ kulola fɛn fɛ bilen sabali Sunjɛ bɛna ne sɔrɔ ne bɛ min da Sunjɛ kan bi a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna yan nin tɛ cɛ kelen k'i faga cɛ kɛmɛ k'i su do ye ɲama ko o t'i ni mɔnɛ talen lahara sabali e ka sabali n'an ka de kulola wali ni ne yɛrɛ min ne tɛ se ka ɲɛji bɔ Sunjɛ ka ko la e ka sabali Sunjɛ bɛna ne sɔrɔ e yɛrɛ tɛ min ta ne kan dɛ ko Sunjɛ n'a yɛrɛ n b'a dɔn nin ye tɔɲɔ ye i mun sa i ka sabali bɛ san joli ko kelen o ko kelen b'an da la o tɛ ban e ka sabali k'i bolo de su la sa e fana mana dimi o man ne o kana to ka dimi sa ne tɛ yan Sunjɛ b'i waranga ne kama yan n tɛ ko cogo di hali bi Sunjɛ y'i waranga ne kama ko ni ale ka jɔn den san ne ye Sunjɛ kan k'o fɔ ne ma ko ni ale ka jɔn musonin san ne ye musojɛ ko n'i ma taa anw fɛ yen ko ka taa nafolo di ne somɔgɔw ma ko ne tɛ sɔrɔ musojɛ Sunjɛ a dan tɛmɛ e ka sabali n'i deli yɛrɛ de furuɲɔgɔn min ma ɲɔgɔn cɛ n'i deli yɛrɛ e ka sabali muso cɛ t'i bolo da i kɔnɔ muso e de ka hakɛ ne b'a bɛɛ to e de kama o la ne nana ne b'a f'e ɲɛna a faamunen don i ye kɔrɔfɔ kɛ n y'a faamu ne bɛ min da Sunjɛ kan bi garankɛ t'a da golo kan e ka to da y'a mɛn a mɔna a bɔ ka na i ka Sunjɛ wele ka na an ka dumuni kɛ yan'a ko ka daminɛ awɔ e ka sabali bɛ nin a wele i tɛ la o fɛ dɛ
Koge.